tarata su ka dugu jɛ araba la républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw tun b'a ɲɛna k'olu de bɛna kalata fanba jaabi sebagayaw tun sɔrɔ ka don Ameriki wasabulon kɔnɔ. Nga jaabi laban minnu bɔra y'a yira k'a fɔ ko gaɲɛ bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ min tun tɛ républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ka fɛla ye. Fɛn min ye Sénat yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye wasabulon ye. Jamanatigi n'a si bɛ san 79 na o ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔni ye sebagaya bɔsi républicains ka cɛbɔw la. Député bulon kɔnɔ i n'a fɔ jaabiw b'a yira cogo min. Pennsylvania o sebagaya dira démocrates ka cɛbɔ John Fetterman ma min yirala k'a fɔ ko kalata jaabiw bɔli kuntagala tun jijara kosɛbɛ su kɔnɔ k'a sabu kɛ kɔntiw bɔli ye. O ye hakilisigi di kosɛbɛ jamanatigi Biden ma a ka jigi da kan k'a fɔ ko wasabulon bɛna sɔn ka to a ka cɛbɔw bolo ka tɛmɛ républicains ka cɛbɔw kan. Olu minnu fo ka se an bɛ ka ni kunnafoniw di aw ma waati minnu na jaabiw bɔli tun ma taa olu munna fan fɛ dasumusumuniw b'a fɔ cogo min. Fɛn min ye wasabulon n'o ye Sénat ye o sigili baara labanw ye ɲɔngirila fɔlɔ ka to marayɔrɔ 4 ma i n'a fɔ Arizona, Nevada, Georgie ani Wisconsin ko yen marabolow ka jaabiw bɔli bɛna sɔn ka tile damadɔ ta. Ni kalata min labɛnna san 2 tɛmɛlen Ameriki jamana ka jamanatigisi kalata kɔfɛ bɛɛ de i n'a fɔ kalataw jijara kosɛbɛ fanga fɛ. Nga républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn olu minnu ni jateminɛlu tun kelen do k'a yira k'a fɔ k'u bɛna sɔn ka marayɔrɔ 10, 25 walima 30 ɲɔgɔn sɔrɔ. Labana fɛnɛ k'a ye dɔ bɛ ka bɔ u ka ɲinitaw la. That we are going to take the House back. Sisan kɔni a jɛyalen do k'a fɔ ko anw de bɛna wasabulon kɔnɔna sɔrɔ n'o ye chambre ye. Nin kɛra républicains ka wasaden dɔ min bɛ wele ko Kevin McCarthy ale ka laseli dɔ ye. Su camancɛya fanfɛla la a ma sɔn ka kuma wɛrɛ da min kan a tɛna sɔn ka kɛ républicains sago ye. N dalen b'o la a ka fan fɛ a sɔnna min ma nin kɛra marabolo ɲɛmɔgɔ Lindsey Graham ale ka laseli ye min ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump masuruya mɔgɔ dɔ ye. A ye min lase NBC jabarani so kan. Marabolo ɲɛmɔgɔw ni an b'u wele ko gouverneur olu ka fan fɛ jɔyɔrɔ 36 min bɛ yen fɛnɛ tun labilalen do tarata don jamanatigi Joe Biden ka bɛrɛbɛrɛli tɔn tun y'u sɔbɔ nka k'u bolo sinsinnen to New York mara kan. Yen yɔrɔ min na républicains ka cɛbɔw tun jigi b'a kan k'a fɔ k'u bɛna u ka marabolo ɲɛmɔgɔ galon ka bɔ yen n'o ye gouverneur ye n'a tɔgɔ ye ko Kathy Hochul. Démocrates ka cɛbɔw sera ka marayɔrɔ 2 sebagaya bɔ républicains ka cɛbɔw bolo Maryland ani Massachusetts. Maura Healey ale min ko do kɛra muso lele ni dɔw k'a ma ko lesbienne fɔlɔ ye ka sigi marabolo ɲɛmɔgɔya la. Jamanatigi Joe Biden yɛrɛ kɔnna k'a wele joona ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila a ma. Nga républicains ka cɛbɔw ma sɔn k'u ka hakilina laban foyi di Arizona kan. Yen yɔrɔ min wote jatew bɔli jijalen do Trumpist Kari Lake o min ye républicains ka cɛbɔ ye jatew bɛ ka yɛlɛ o fan fɛ. Fɛn min ye démocrates ka cɛbɔ ye Kathy Hobbs ale ka jaabiw ma dɔn.